ka kɛnɛ aw somɔgɔw papa ni mama o bɛɛ ka kɛnɛ an teriw bɛɛ ka kɛnɛ dukɔnɔmɔgɔw bɛɛ ka kɛnɛ Dieu merci donc ni waati in na sani an ka taa ɲɛ an ka bi kalan kɔnɔna na an bɛna Ala deli o tɛ donc an bɛɛ ka gɛrɛ an ka ɲɛ tugu an ka Ala deli n'est-ce pas très bien a barika ye Sangola fa an filɛ nin ɲɛkɔrɔ i ka sɔn i ka kɛ an cɛla i ka kɛ an kɛrɛfɛ i ka an lamɛn i ka ja i ka kɛ ni sago matigi Ala an dɛmɛ an ka kalan min sɔrɔ kan an ka se ka bila baara la ka waleya an ka ɲɛnamaya kɔnɔ ani ka mɔgɔ wɛrɛw dɛmɛ ni a ye an matigi na kisiba Yesu tɔgɔ la amina très bien donc o ɲɛna an bɔra ka Ala deli sisan ani an bɛna don an ka kalankun kɔnɔ sisan an bɛna mun de fɔ bi dɔgɔkun tɛmɛnen an ye mun de fɔ aw dɔw hakili bɛ o dɔw la ani tonton Alasan tun bɛ ɲɔgɔn fɛ an kumana mun kan très bien hakili la i hakili b'a la donc an kumana paki ko kan an ka paki ne ka paki hakili la o dɔ walawalala an ye tuguni ka dɔ fara an ka faamuya kan o tɛ bi an bɛna taa ɲɛ ka kuma min kan o ye fɔlɔ an bɛna masala fɔlɔ min kɛ o bɛ tali kɛ Zozani ani a ka livre ko kan le lapin et son livre donc an ka kalan fɔlɔ bɛna tali kɛ o kan ani filanan bɛna tali kɛ mun kan o ye sɛrilikɛla ko ye des semeurs donc an bɛna faamuyali sɔrɔ kalan kɔnɔna na donc o mana in kɔnɔna na sani an ka da don o mana la an bɛ dɔnkili da fɔlɔ ok très bien donc dɔnkili kurunin fɔlɔ o filɛ nin ye ngolo kama kumbiri ni se ngolo kama kumbiri ni se ngolo kama kumbiri ni se olu bɛɛ ye Ala ta ye ngolo kama kumbiri ni se ngolo kama kumbiri ni se ngolo kama kumbiri ni se olu bɛɛ ye Yesu ta ye très bien donc o tun ye dɔnkili olu bɛɛ an bɛ se ka cɛsiri kɛ min ye ɲɔgɔn fɛ ani an ka dɔnkili filanan o ye jumɛn ye a y'a lamɛn kosɛbɛ a bɛ se ka kɛ dɔw bɛ s'a la dɔw tɛ s'a la i bɛ se ka a dako fɔlɔ i b'a lajɛ filanan an b'a da ɲɔgɔn fɛ i bɛ cɛsiri kɛ i bɛ to k'a da lis ta Bible prie chaque jour prie chaque jour prie chaque jour lis ta Bible prie chaque jour si tu veux grandir n'est-ce pas a man gɛlɛn non donc an k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ 1 2 c'est parti lis ta Bible prie chaque jour prie chaque jour prie chaque jour lis ta Bible prie chaque jour si tu veux grandir lis ta Bible prie chaque jour prie chaque jour prie chaque jour lis ta Bible prie chaque jour si tu veux grandir si tu veux grandir si tu veux grandir alléluia lis ta Bible prie chaque jour si tu veux grandir merci bien o diyara o diyara o ye très bien donc an bɛ taa ni an ka baro ye sisan an ka bi baro ni an y'a fɔ ka ban k'a bɛ tali kɛ Zozani ani a ka kitabu ko kan Zozani ani a ka livre donc Zozani ni a ka livre mun de bɛ o ko kɔnɔna na Zozani u mɔgɔ saba de tun don fila ni saba donc Zozani ani Barikama ani Jijani o tun ye u tɔgɔ ye Zozani Barikama Jijani donc u fila ni saba ni ne tun don u tun bɛ ɲɛnamaya la ɲɔgɔn fɛ nka Barikama ani Jijani olu tun bɛ Zozani tɔɔrɔ kosɛbɛ u tun ka to hɛrɛ la olu filaw de u ka kow tun bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ nka u ni Zozani tun tɛ bɛn u ka kow la bari u ka komɔye ninnu tun ka di Zozani min tun ka di Zozani dɔrɔn ka taama tilennenya la a ka kow bɛɛ la a banna n'u b'u ka kow la tuma min na ale bɛ taa da ka to ka Sankolo filɛ ka miiri nka o bɛɛ la u t'a to hɛrɛ la nin don de Zozani bɔra ka taa yala la a natɔ de yɔrɔ aw bɛ Zozani dɔn wagati dɔw la u bɛ kulonkɛ kɛ u bɛ boli ka yɔrɔw munumunu ka mɔgɔw ɲɛtigɛ a
Atara aka oboli do de la walsa ka fari boni monate aye fendo de aye livre do de ma femme ako ayata parce que amate ka livre ye ama abe livre ye mais ale yara ma de ka livre ye ka amine ka kala ko ale ta donc ayata kana nay anana se u ka yoro la u bebe da yoro mina o ya soro a flam nyoma no kala na da barani ko di fane mu yibolo tam tu ko ne mu dumuni bizarre tanto so so no ni dumuni bizarre de ko ne livre be donc ko u ka jo ale kana ka livre ka to la dron jijale sina ka da bari livre na te ka to ka nyimi so so ko atenyi sa atenyi na te kala ne ina kala ba fle ni jama ko ne bo fle ni selen ba ko ne bo kala donc alaba yu de ko sabane ale ka do laba yu ka ko ke ka mo ke wala yele model no kala ka kala donc ado no wati mina atara ka livre ko na laje ako no ni ko na be chuko mina tando folo ayaye ay $7 ay be $7 ay be $7 uduma ayaye ko ale be seka tamashen do fam donc ay page folo ka kala de a $7 oka ko les ours sont dangereux okoro ursu ifarati ursu la to maile ale sera au fam aklela au page le maka fanele ko les chimpanzés sont très kaira ko gonji banu ko oluka kenu ko sera les chimpanzés sont intelligents donc ayaye kale ka sera au fam asma ka a to ne mo ngole tento jijale barkama awana leta to ban ni livre mi sura tanto ni ka sera kala ni ka sera phobia awa nanga ndira la bani wasa ofana ga seka kala awere donc nana o yi fe aya yiro la o ya so ay page tout ka fewere amay barkama ni jijale o le flage sans on y bala donc zozani on a hande fu dans les flèches faut ka fu la donc aleye mi fe lui ni ke aklela la page tourner ka muneye ko sama ay kuma foni so sama kan ko sama do giriya be sika ta fo ton woro la sama do jiya be to sika ta fo metri saba ani biolo la 3,70 m ko do sika ta fo la donc ani be o kuma fo ni na abado ko on na fambe ko $2 donc aya to no to wel ko na la je olu na le muka mukeria system ne mu fe model sama be tanto chimpanzé be tanto donc les livres na bolo atuka fete tanto fete foka na beni yoro doye munde sebene do kono a sebene do yoro kono fendo be ka fo so atoko lera nyino to donc jijale sinaga o fete ka page tourner kana beni o yoro idron ko iga livre alaka mun fo ni nyino ka ni to ka so ça ni fana avec fierté à wasale à ota to fana mi folendo toto nunka avec foko toto nunu oluye bana jugu sababu de ani ko mo be janjugu da unye walsaka ufa walsaka uchi famo kala ni fierté mungera jijale me ko ko kasoro kale terike nyina mando atoko kale terike nyina mando toto yele ani nyino ko munela ese aka livre nyina mayere munela abuka jukuma fo ale terike o ma o barka masina ga fo ibi ka fo ko iterike o aga livre laje livre be munde fo 11 ans no yere kan livre ta kata munde so ko zozani ye geleya ni toro samawe ngasani zozani kaseka ofo zozani ya ko ni yoro la ave foko zozani ye ko est-ce que wajibi do ka be kala ko abe kala atelia dosna ka tangwa ko la tinda akala njuna donc inika livre ngalo mai dale no livre mora donc anana ay o livre kala alla ma ya kala ko ye donc kele ya klombe barka manko mi ya ka mi fo zozani yere ma donc jijale o ya klombe o fa ko barka manga klombe kele ya klombe ya samaka fufu abuka kule ka fufu ko babla tugo
ko u bɛ taa n'a ye Toto ka yɔrɔ la n'u taara Toto ka yɔrɔ la sisan ko a ye min fɔ Toto ma dɛ ɲinɛ ninnu ma a bɛ taa segin k'o fɔ u ɲɛna a siranna a dun b'a dɔn ko fɛn ɲumanw tɛ ale tun tɛ fɛ ka nkalon tigɛ n'u taara n'a ye ale bɛna mun kɛ a tora o siga la ten tɔ taara an b'a ye u taara se donc jijalen donna k'a tɛ u jɔda la ka da kɔnkɔn ba kama y'a minɛ ka ɲɛ jijalen parce que n'a tun tilala la dɔrɔn a bɛ boli a bɛ ka siran donc jijalen taara da kɔnkɔn o y'a sɔrɔ Zozani bɛ barikama bolo f'a dusu bɛ pan a ye da kɔnkɔn ka dɛsɛ mɔgɔ ma kuma mɔgɔ ma bɔ donc u laban nana ka na dayɛlɛ ko komi u bɛ yɔrɔ in dɔn ka kɔrɔ yɔrɔ dibi bɛ a yɔrɔ la u donna ka yɔrɔ bɛɛ lajɛ jijalen y'a ye a ɲɛ tɛ foyi la a ye kuma bɛɛ fɔ a tun b'a dɔn k'u bɛ yen donc u bɛ na yɔrɔ bɛɛ lajɛ sisan an b'a ye mun de kɛra an b'a lajɛ mun de kɛra aw ma ye donc u taara sɔrɔ ko ja u bɛ yen nka u bɛɛ salen don donc u y'a ye ko tiɲɛ na ko Zozani ka kuma ye tiɲɛ ko adamaden dɔ de ye poison kɛ dumuni na ka di ninnu ma o y'a kɛ u sara ani u dara a ka livre kɔnɔ kuma la u sina k'a bila ten tɔ u bɛɛ y'a tulo bila k'a filɛ ni bonya sugu ye k'a traité ni bonya ye k'a sɔrɔ u tun t'a traité ni bonya yɛrɛ u tun b'a lamaloya k'a lanɔgɔ tuma bɛɛ aw ma ye donc ne ni aw fana kitabu dɔ bɛ an bolo livre dɔ bɛ an bolo min fana bɛ kuma an fɛ tuma dɔw la a ka kuma dɔw an tɛ da a la a ka kuma dɔw ka farin an tɛ da a la an tɛ a dɔw faamuya ni o ye Bible ye Bible ye kitabu ɲɛnamanba ye anw denmisɛnninw diɲɛ bɛɛ t'a dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw denmisɛnninw an bɛɛ de t'a dɔn nka Bible filɛ nin ye a bɛ kabako kuma dɔw fɔ an bɛ kabakoya a kuma dɔw la an bɛ dimi a kuma dɔw la an bɛ siran a kuma dɔw la an bɛ an yɛrɛ ɲininka est-ce que nin dɔw ye tiɲɛ ye awɔ Ala kumakan de don ani an b'a ye ko layidu baden camanba bɛ a kɔnɔ Ala bɛ min ɲɛsin anw ma ani fɛn ɲuman caman bɛ a kɔnɔ donc o kitabu kɔnɔna na misali la ni Ala y'a fɔ ko ne na to aw fɛ don o don fo nin diɲɛ ka ban ni an ko an bɛ o ta k'o bila an ɲɛkɔrɔ tantɔ an bɛna mun fɔ est-ce que an bɛ se ka da la yɔrɔnin kelen an b'a fɔ ni a bɛ to an fɛ don o don fo nin diɲɛ ka ban a bɛ min ne ɲɛ t'a la yɔrɔ donc an k'a ɲini ne ni e an tɛna ɲini ka o livre in dɔn wa ka o kalan wa walasa ka o faamuya wa nka an tɛna ta kɛ Zozani filaɲɔgɔn dun ta jugu ye dɛ donc ka Bible in kalan k'a faamuya n'a sɔrɔ ne teri e ye silamɛ i bɛ se ka don nataw la e bɛ se ka i ka livre in ta k'a kalan e bɛ livre in kalan ani ni e y'a kalan ka ban i b'a faamuya don nataw la i bɛ se ka i ka kuranɛ ou bien aw ka livre bɛ min fɔ ka o kalan walasa ka se ka fɛn dɔ faamu Nabila Isa ko la ani e min ye chrétien ye e bɛ se ka Bible kalan ni i ye Bible kalan i bɛ fɛn caman faamu a kɔnɔ nka fɔlɔ a ɲini i ka sɛbɛnni kɛ to ka surtout an bɛ taa min na so tantɔ aw kana bɛɛ kɛ kulonkɛw ye dɔrɔn tuma dɔ la a ye papier ni bigi ta aw ka fɛn dɔ dɛsɛ aw bɛ min kɛ kilasi kɔnɔ ka kɔrɔ n'aw bɛ sɛbɛnni dege i ka fɛn dɔ sɛbɛn i ka fɛn dɔ dɛsɛ i bɛ min kɛ ka kɔrɔ wa i ka i yɛrɛ dege o la don nataw la i bɛna se ka Bible kalan i yɛrɛ k'a faamuya ani ka se ka nin fɔ mɔgɔ wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn fɛ très bien donc an ka maana kun fɔlɔ tun ye nin ye sani an ka don filanan kɔnɔ an bɛna ni kalansen sonsoro yan fɔ bari wagati bɛ an kɔ donc an bɛ nin kalansen fɔlɔ sonsoro yan ka rendez-vous di ɲɔgɔn ma an ka kalansen fɔlɔ la donc n b'a dɔn aw bɛɛ bɛna sigi ka makɔnɔ an bɛna o kɛ ɲɔgɔn fɛ o tɛ donc sisan an bɛ Ala deli ka bi ta kuncɛ a barika ye Samuel Lafa an bɛ gɛrɛ la ka ye fo ka ye barika de ka ɲuman ba kosɔn i ni ce ka ye bɛ sɔrɔ k'an dɛmɛ ka ni kalan in sɔrɔ k'a lamɛn ɲɔgɔn fɛ an dɛmɛ walasa an ka se k'a faamuya ani an ka se k'a bila baara la ɲɛtaw la ni deli k'an jigi dalen to yen kan an ka tigi na kisi ka Yesu tɔgɔ la amina an bɔra ka kuma Zozani ani a ka livre ko kan don nataw la o tɔ bɛ min fɔ an ye kalan wɛrɛ kɔnɔ an bɛna o sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ aw k'an bɛn waati wɛrɛ. N'empêchez pas,